Kulubali. Kulubali, ma. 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 Kulubali ada pula mere. Dia pernah cuma. Wah, nasi mau minat sekolah. Ma, era solo dia tu nak kerja. Musuh pun keluar lagi. Aje, korbaisi. Ma, Amerika lah. Era normal. Ni kangen nasi aja, minat kangen nasa. Mani tu nak musuh kerja. Era ini. Aku dulu dari tiga minat yang kau dah pernah orang lah. Tidak di jalan tiga. Kamu enak. Semua. Kamu enak juga. Tidak di jalan tiga wallah. Tidak di. Ebi sih gitu. Belum susah, ebi sulit deh. Kamu mau? Kau bukan tu. Tahu nggak oleh Fania? Wah, Amerika lah. Nawe tahu kan ini. Yoro itu kata sebelah. Ane ko bawa ini kalau tidak. Ni kamu dah pernah orang ni. Mau tiga film film musuh. Kau lagi barang orang. Kau bunuh beri film musuh yang nak. Ego tu men. Oh mak, aku serah ni kalau serah. Kau ni saya ni mana orang serah. Orang ni, kami yang terlalu musuh orang. Allah Akbar. Orang ni terbaik lah. Kembali. Dah final mana yang sama gue ni. Dia kan malam jam itu dia. Ada apa sih? Gue belum keluar. Ale abi kat datu banyak, banyak datu jam. Kau dulu nak kau yang mingat terawiri musulah. Terawiri. Ni kau mana ke mingat bulu dah ni segala. Wala, dua ni. Infraction sans doute kaso. Kulubali santuru kaso no ata dabla. Transition. Ik projet bim frodi. E bara magana bara mina ngache jaman. Yeah. Ba be kala. Macam mana? Aku lomba aja. Ere kulun dan. Jine kulo ibi ulu da free tanto. Ha? Kau ini kan mukul bulu era tala era. Kena ini bulu tiga sah. Ale ni client do benale. Wuli ka client sama ka gere sa. Wuli ku sama ka gere. Kulubali ya wuli ka client sama ka gere. Ni fene ma ke donon mo ko suman fere. Oh, wuli ka client wuli ka. Ah, ere fene. Do abna fu do ba na. Hey, patron. Terima lah. Iman. Alhamdulillah. Ini beda tu babeka. Jangan dicuri nama segala. Alea. Nali ya fitu mo drone. Ego deh. Anga tanya ba drone. Jura jasa. Na. Akan nali manchang. Mau di bawah kana. Bismillah. Bismillah. Isi ya. Karamo. Imani. Udah mau tu di besi entorola. Iku mo fo. Bon. Atoi. Yae. Kulubali yae. Nyai. Yae. Nyai. Ikepeu. Na febe fi kuluna. Kuma tanu kelin taji. Yae kulubali. Nyeben no. Yae. Aje ga jena tiga filen interge. Aber fi nyakoro ne re. Angu bo ala folo. Do ogen na.
kɛmɛ fila di ta an ka kolon jansan n'o ye. n ko de kama. a boli ma fɛ nin doni ye dɛ. Ni kɔni e kungo ni y'o ye ne. an la karamɔgɔ ka na leli la. Leli. awɔ. a bisimila. N terikɛ e ma bɔ yan fɛla fɛ ka na. awɔ kɛra o kɛra. a natɔ sabara fila ma. sabara fila tun b'a sen na. kolon bɛ yeli kɛ dɛ n terikɛ. dɔw de fɛ ni nin min f'i ye kolonko la tan don kelen m'a jɛ. a filɛ nin ye guloki binkɛnɛma tun b'a la. kolon yɛrɛ jancogo dɛ a furunin bɛ fɛ ka bɔ dɔɔnin kan e bɛ fɛ ka don lafiya la dɛ yɔrɔ. awɔ. i ka kulubali de bɛ kolon dɔn wa ne de b'a dɔn. a ye min fɔ tiɲɛ don tiɲɛ don yɔrɔ. tiɲɛ don. mɛ n kɔni bɛ kuma dɔ de f'i ye. i bɛna taa yɔrɔ min na sisan i bɛ t'i bolo don fɛn fɛn la a filɛ nin ye a bɛɛ bɛ ɲɛ i bolo. ni kɛmɛ wɛrɛ b'i kunna o d'a ma tan tɔ. ayi kɛmɛ est-ce que an t'a kɛ 400 ye siɲɛ. kulubali ni cɛ nin ye dondala de ye dɛ. ni ye nangamaden tagamatɔ a tɛ fili yɛrɛ. voilà a ye hɔn na. karamɔgɔ an bɛ taa ci de la. aw ka teliya. a y'aw muɲu sa a y'aw muɲu. e b'a fɔ ko ni n taara n tɛgɛ don fɛn o fɛn na. o kɔni o to yen o bɛ ɲɛ i bolo de. n bɛna sisan. na i ka saraka f'i ye. saraka fɔ a ye karamɔgɔ. e yɛrɛ ka nin kɛ sa. nin lajɛ. n'i ka saraka banna. nin lajɛ nin lajɛ mɛn. i bɛ ka layɛ de sa. kulubali to yɔrɔ kelen. karamɔgɔ ni t'anw ta ni ɲɛmaw kungo la sa. i ayi ci yɛrɛ fɛ an mɛnna yɛrɛ de. aw n'a tɛna ɲɛnabɔ an kɔni an ka taa bayi ni tɛna ɲɛnabɔ n terikɛ taa i ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ da. dɔɔninkɛla sɛbɛ sɛbɛ. i bɛ t'i bolo don fɛn fɛn la. a tɛ ji ɲɛma jɔlen de la. mɛ o cɛ fɛnɛ b'a sigilen bila yan nɔ. ni min mun i tɛ si bɔ sɛfan na dɛ. mɛ ale fɛnɛ kana wari foyi di karamɔgɔ wɛrɛ ma bilen. n y'a mɛn. an ka puse ka gɛrɛ. a ye gɛrɛ. karamɔgɔ i ma sɔn ka saraka bɔ fo cɛ ye. o to yen mɛn an bɛna min bɔ ninnu kunna. ne ba n ye min f'i ye e ta la kulubali i sigi n ye min f'i ye i ni dalen bɛ cɛ min kan a b'i furu wa ɲinan san yɛrɛ tɛ yɛlɛma n'a min furu. karamɔgɔ ala k'o kɛ. o daga wuli. kolon ko k'a ka wuli k'i jɔ. wa e yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ dɛ. karamɔgɔ i fana bɛ dɔ sɔrɔ ko in sen fɛ. karamɔgɔ e ka mariage kɔɲɔ wuluni o dɔ b'ale yɛrɛ kan. aw ka teli ala k'a bɛn. kolon ko k'a ka wuli k'i jɔ. o to yen mɛn. jepɛ ne bɛ fɛ k'an ta lajɛ quoi. Bon ne ba. ni sigi ba dɔrɔn. aw ka so bɛ fa ɲuman. ni karamɔgɔ ba ni sigi a bɛ kila ninnu ta la sisan. sira b'a bolo a bɛ se ka taa. an b'a tɔ ɲɛnabɔ cogo wɛrɛ la. karamɔgɔ nin filɛ nin cogo ni ma fila ni saraka kɛ nin karamɔgɔ a ka baaraw tɛ ɲɛ dɛ. ayi nin t'a ka ɲi ta nin ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ la. an bɛ na fɔlɔ. munnu. a fɛ na an bɛ wari minɛ wari bɛ minɛ cɛw la wari tɛ minɛ musow la ka i jasigi kɛ i sigi yɔrɔ kelen. karamɔgɔ ka wari minɛ. n terikɛ ça va. wa jepɛ. kɔri baasi t'i la. wa bɔn ni baasi tɛ ne tɛ s'aw ma yan. n y'a dɔn ko baasi b'i la. wa dɔ fɔ. basi de y'a janya o n'i yɛrɛ ye basi de ye nin janya ta so a tun tɛ nin bɔ. n terikɛ. kulubali. n terikɛ. n bɛ min f'i ɲɛna. n'i sera so i bɔnbɔnsi min filɛ nin ye i b'a di ka bɔ yen. non bon karamɔgɔ i ma min faamu so tɛ ne la de quoi o de ye problème ye. terikɛ ma ne ka kuma faamuya o. mais i bɛna faamuya kolon ka kumaw jɛngɛjɛngɛnen don adamadenw bɛ kuma faamuya cogoya min na n'a ma faamuya cogoya min kelen tɛ. ne ko kɛmɛ tɛ kun na an ka kolon jan sa. karamɔgɔ n'i ye ne ka kolon jan sa kolon de bɛ ne ka wari jan sa fɔlɔ ne bɛ sɔrɔ ka kolon jan sa. n terikɛ. ayiwa kolon datugulen don dɛ. ko kolon ka dayɛlɛ dɛ. nin dayɛlɛ man di tan o. kulubali fɛɛrɛ kɛ i ka nin lata. cɛ ni kan t'a t'a fɔ ne bɛ taa dɛ. mais patron bɛ ka min f'i ɲɛna i tulo tɛ moriburu fiyɛ kan na. a ye dɔ mun mɛn. bon ni nin wagati sera an tɛ layɛli kɛ. an tɛ layɛli kɛ. bon ni kan t'aw da aw bɛna aw sigi mɔgɔw ka sira kun na mun. an ma sigi a ye kama dɛ. kabini an ma sigi a ye kama dɛ. nin bon kɔrɔ tɛ la dɛ. vieux père. nin bon kɔrɔ tɛ la. vieux père. a bon.
Est-ce que vous avez Ni mambo korote la ni fene mi bo gaba hurla sampere. Est-ce que vous avez beau est-ce que nous devons Est-ce que ni mene do? Wuli. Ni kana magana. droit de bamboulan Faut qu'il me poursuit où les ça. Ni magara na ne matanga wulu bla ka. Kulubali poursuit où les ngama ben. téléphone est mon téléphone même il est le téléphone même Kanta da na sigi e mana ko la mo da la. ante mo fuire droit de bamboulan ngaleli Taka boy de. Wana danger bele yoro Na tu ni fara nyonga jona. Ante. Ne ba yesigi. ne suraka di wallahi suraka ko gor do bokara ko ha ima tiga suraka leli ke fleur ay Itake donon sa kulubali isi yoro gele. Ante ne ba. par basila alhamdulillah Ne ba ne na to depuis ma se en follow. Kulubali clear okele. iko kule ka to ko lon na je Kolon to e. Mbanya fe tu anyi na to depuis ma se en. Mais il n'a qu'on y a for donner au kolon era wala wala. Ni ye ne sire ya. Ne chekele ko wulu. Hein? Hali wulu kam sana. entele wo Ne to la nyonga sa fe. Ni chere ta. Wa wulu be ko jiri la. Aha. Hali ki ko la. O kam sa ki ko ne che ko jiri la. voilà Kolon da ma galon tiga. Depuis wala galon tiga. ay ale wo Ne chekele no kan ne toro kan ni siri ka dangu sigi da to mo ala di ba do. Ne ba to ni cheka ko le ga fi sansan. yoro ko danga ba de be chen gwa kara Kulubali tu ko chi chen saba. Mina mi fili sisan. Mi cheka jena tiga wara san adima. Il y a une solution mi sola la bo sola. E ne che na tiru kele no kan ne toro shi so kono. Yo be bani. Ni be ni kolomina. Iche. Abe sunguru tige. Ha? ni afle ni era te sigira mzo tuyi Sigira muso shite. Aha. Amate mani mi. Ni kolomi fle. Iche abe ngana mu ge. Ne fa kele no ina fa ebe ne shi so kono. Iche fle ni. Eh. Aba abi che on abi e kono warti che ko warbe nga fa so. wa e pardonné ha karamo ni muso ma fere ka chela Aha. aba ka furu sa kile ka dire Ha? Ijo ni che ga. Ne chere ka ne furuta. Ah bana kulongo tara. Kulubali sigiyoro kele. Ne ba. Ibe mole che ya. Iche be mole ala teme. Ne chebe na mole ani wa ne be mole ai. Ere be iche be mole ya ala teme. Ha? ma jane Don me. E ga erle tanto. er kile nyugondro Ha? imunyune Eh, er kile Allah. ndro Absage ni sera so sansa. Memuyu na la sora ba memuyu. Absage ni sera so sansa ere iche be mole. Ha? Okuma la nga flel bana. e karamo Lali ga banwa. ni janfa ni siyoro Janfa ni yorod me. Ha? karamo ide kulo ne ganye Ai janfa ni yorod me bora. ni cheni ni muso Ko janfa ni yorod me karamogo. Kulubali. Kulubali kubado. Iko nga kolo le ga nye jota kolo mi faga. awo kolo flame kolo ma kami fosi sa ha e waro ne to nyine na Kulo makumala ba bwa karamogo. wallahi Jonga ko. Kulubali bedam. ay mena sasa saraka do fora mu sa dura kana wallahi ibol sasa karamo Karamogo ko ne chebe na modo nyidia. Iche be mole. Karamogo. Abe malo. Abe molo buga. Aye fadon to duye. Abadu. Na lan kira jira nai. Faden to inta. Ne ra de ba to bi kana sigi e koro. Awo. Ema, Kulubali. Ma. Ema. Ma. Ema, ayi chebe mole ne molo asa. Ma kai de samolo ni sa. E kwa nganga tasa. Ata. Ni ui. Ilo a ko ta Kulubali tara ni aware. Muta. Aware. Kara design. Iye ni fana ke tugune.